Radio Bamako 24 de Kana Kabo Mali Konana Munu bi kan lamɛ jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye araba ye bi araba bɛlɛmɛ nasara san kalo sabanan ye marisi kalo ye bi o tile 22 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'o ye sungaloma kɔnɔ ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 29 ye jate la san kalo 8 na don hijira san 1444 san do dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Mali faranjala fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ntɛnɛn dongo ale ni gouverneur ni laadalatigi olu ye ɲɔgɔn ye kɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na cakɛda kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ tun bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Open AI a yirala k'a fɔ k'olu taara ni maa caman kɔni ka nafolo ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la misabugukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna hôpital du Mali o kɔfɛla la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa dɔ kɔni na sɛbɛnfura kɔni di maa dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnna so 80 bɔɲɔgɔnko ko bɛɛ lajɛlen mina ci ko y'ale ta ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali premier ministre kɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Sumeli Buboyi Mayiga ale fatuli a san kelen dafara kunungo maaw taara tasibila kɛ a kaburu kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan o lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ n'a ma ye k'a fɔ ko yɛlɛma kun bɛ ka don jamana sariya sunba baaraw la jamana sariya sunba o yɛlɛmani baaraw kɔni sigila sen kan ni ka se k'o baaraw kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko baara ninnu kɔni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛla dɛ o kuncɛlen kɔfɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu sigila kɛrɛnkɛrɛnna ka se ka nin baara in kɔni kɛ olu kɔni y'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ sɛbɛnfura ni ka se ka taa di faranjala fanga ɲɛmaa ma colonel Asimi Goita o kɔfɛ ale fana ye wele bila marabolo ɲɛmaa ma kɛrɛnkɛrɛnna gouverneur ale ye wele kɔni bila olu ma fo ka taa se dugutigilakaw laadalatigiw ka wele bila o bɛɛ lajɛlen ma kulubakaw fɛ yen nɔ ka se ka taa ɲɛfɔli kɔni kɛ u ye sariya sunba in na sariya sunba in yɛrɛ mun ye ka se ka walawalali kɔni ta ka ɲɛsin o ma k'a yira o la k'a fɔ ni baara min n'a sigilen filɛ ne sen kan Mali kurako walasa ka se ka yakuya fo maliden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔni ka sɔn ni sariya sunba in ma ka ci di o laadalatigi nu ma ka ci di gouverneur ma n'u bɛɛ lajɛlen kɔni talu ka sigiyɔrɔ la u ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ u ka sigidalama bɛɛ lajɛlen sariya sunba in bɛɛ lajɛlen kɔni ka sɔn a ma ko Mali kɔni k'a tɛna kɛ batɛmɛsira ye bilen dɛ ko wa ko ka Mali kɛ samasogo ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'i ta tigɛ ka taa ni a ye ko nin y'o bɛɛ lajɛlen kɔni bannen ye colonel Asimi Goita ale b'a ɲɛfɔ an ye hali bi an ka lamɛn dalen min mun na an ka jamana tɛ kɛ batɛmɛsira ye bilen n'a ka di mɔgɔ min bɛ don ni mun ka da bɛ bɔ n'a tɛ sira mɔgɔ la o bɛɛ bɛ dabila sabula daga mɔgɔ min bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ a bɛ jagolen da tigi kan a ka jamana tirintigiw marabagaw a k'u labɛn min b'a to u bɛ se ka jamanadenw lakana cogo min na a filanan fana min ye an ka jamana tɛna kɛ samasogo ye ko mun ka di mun ye u bɛn'o tigɛ ka taa n'o ye u y'o bannen pewu an ka nafasɔrɔ siraw mun ye an ka sanu ye an ka jɛma an ka lithium a bɛɛ bɛ kɛ jamanadenw sago de la a sabanan min ye n dalen bɛ mun fana la an ka ladatɔ mɔgɔw an ka dugutigiw olu ani diinɛ ɲɛmɔgɔ olu ka jɔyɔrɔ jamana basigi la olu ka jɔyɔrɔ jamanadenw ka bɛn na olu ka jɔyɔrɔ jamana ɲɛtaga la o tɛ se ka dabila o de y'a to an ye an ka jamana dugutigiw Aminu Kalu chef de fraction an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ k'u bɛɛ a don sira sunba in kɔnɔ mun bɛ barika don la ka fanga d'u ma mun b'a to u bɛ se k'u ka jɔyɔrɔ fa cogo min na jamana ko la o laɲini na laɲini 517 jamanadenw bɛnn'o de kan k'a fɔ n'o lasabatira an dalen b'a la jamana bɛ bɔ nin gɛlɛya nin kɔnɔ o 517 la laɲini 55 bɛ yen o bɛ se ka kɛ ka ban transition san 2 kɔnɔna la laɲini 153 o bɛ daminɛ transition kɔnɔ mais o tɛ laban transition kɔnɔ laɲini 309 o tɛ se ka kɛ transition kɔnɔ ni président kura nana o b'o laɲini la sabati o laɲini 55 kɔnɔna la jamana sariya sunba ka kura dilan o b'o kɔnɔna de la n'o o baara kɛra o hukumu na an ye jɛkulu fɔlɔ bila sen kan komi professeur y'a fɔ cogo min na n'o tun ye mɔgɔ 25 ye olu ka baara kɛ o baara bannen an y'a ta u ka taa ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna komi a bɛ ka kulu tɔgɔ la olu ka laɲini don ni jamanadenw bɛnn'a kan a fɔra a banna n'u ma bɛn a kan ni laɲini mun bɛ se ka sabati o bɛ sabati kɔnɔna la a bɛ y'a jateminɛ a tuma bɛɛ mɔgɔ caman ka laɲini mun don mankan cayara dɔɔnin o de senfɛ an ko pour ka se ka bɛn ka se ka sabati kɛlɛ ka se ka sabati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan an ka jɛkulu wɛrɛ bila sen kan mun b'a to maliyɛn bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na o jɛkulu bɛ bila sen kan n'olu ye baara in laban
n'o baara de filɛ aw bolo nin a baara kɛra an ka kan bɛɛ la a bayɛlɛmana an ka kan bɛɛ la donc k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ne ye n ka yamaruya di nin gafe kura in ma ko n sɔnna a ma n b'a to aw minnu ye dugutigiw ni aw minnu ye laadalantɔn ɲɛmɔgɔw ye aw minnu ye Aminu Kalu ye aw minnu ye chef de fraction ye aw minnu y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye n'aw seginna aw bɛ se ka taa ɲɛfɔ jamanadenw na cogo min na u k'a faamuya u k'a sɔn ma yanni kalafilen dɔw cɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Mali faranjala fanga ɲɛmaa la kɛrɛnkɛrɛnnenya colonel Asimi Goita kulubakaw fɛ yen nɔ ani laadalatigiw ni alimɛmu fo ka taa se dugutigilakaw gouverneur ni kuma in tun bɛ ka kɛ olu ɲɛkɔrɔ kɛnɛ kan yen nɔ maa minnu kɛla sababu ni ka se ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan sariya suma a labɛnbaaw u ka kumatigi dɔ bɛ tali kɛ Boubacar Sow kan ale bɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ sariya suma in fan dɔw la an k'ale lamɛn. Yɛlɛma kolo girin naani b'a kɔnɔna na a fɔlɔ ye mun ye n'i sigira jamana fanga bonda la caman ye san 5 ye a filanan ye min ye n'i taara k'i bila jamana bulonbaw sariya bulonbaw ɲɛfɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka kan jamanadenw k'a dɔn musaka ko la i bɛ sɛbɛn de kɛ ka i ka musaka ani musakafɛnw i b'a kɛ sɛbɛn ye k'a di an b'a fɔ o ma ko déclaration de bien o bɛ di cour de compte la a sabanan ye mun ye an b'a fɔ min ma ko immunité ye mun ye birifinin don ni jamana donnenba taara k'a da i kun fɛn dɔw bɛ yen walisa i ka se ka baara kɛ i man kan ka lamisɛnya n'olu ye baara kɔnɔna na i bɛ min kɛ n'o ye hakilinata ye n'o ye baara taabolo dɔw ye a bɛ se ka kɛ a tɛ bɛn bɛɛ ma mɛ n'a bɛ kɛ baara kɔnɔna de la birifinin bɛ ta k'a da i kan i y'o fɔli min kɛ ani i y'o ŋaniya min tigɛ fɛn tɛ se k'i sɔrɔ k'a da o yɔrɔ kan a yirala fana k'a fɔ minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ya baara la sariya mɔgɔw b'a fɔ min ma ko responsabilité pénale n'i ye ko kɛ sariya ka kan ka min nɔ minɛ f'a bɛ se k'i lase kasoladon ma n'o ye crime ani délit ye n'i y'o kɛ ani i ka baara tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la sariya bɛ se k'i nɔ minɛ sariya bonba ni a ɲɛbila kumaw n'an b'a fɔ o ma ko préambule o bɛ laɲini dɔw yira ka hakilinata dɔw yira Mali ko la n'a bɔra Mali denw yɛrɛ da fɔlɔ ye mun ye Mali ka bon mɛ Mali ye jamana kelen de ye min bɛ ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ye de ka baara kɛ ni fanga kalifali la fɛn o fɛn n'a bɛ yɛlɛma don Mali denw u ka diɲɛnatigɛ la k'a nɔgɔya u bolo den saba bɛ yen nɔ n'i bɛ fanga bon na i ka kan k'i kɛrɛnkɛrɛnyara k'i hakili to olu la fɔlɔ ye mun ye o ye musow ye a filanan ye jumɛn ye o ye denmisɛnninw ye a mɔgɔ sabanan ye jumɛn ye o ye lujuratɔw ye. Ni tun bɛ tali kɛ Boubacar Sow la kulu minnu sigila sen kan ka se ka sariya suma labɛn o maa dɔ don a fɔra cogo min na fɛn bɛ da ka dan ka jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen faranjala fanga ɲɛmaaw ye baara kura minnu sigi sen kan ni ka se ka découpage kɔni kɛ ka se ka dɔ fara région kan fo ka taa se cercles ma o baara minnu sigila sen kan Mande commune kɔnɔna na a yirala k'a fɔ dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni tigɛla ka bɔ Sibi la k'olu tɛna jɛn n'o ye dɛ u y'a yira k'a fɔ olu kɔni ka segin ka u don Sibikaw fɛ yen nɔ ko tigɛli kɔni kɛla ka se k'olu kɔni bɔ Sibi la min bɛ tali kɛ Badugukaw u ye nisɔngoya taama kɔni kɛ ka se k'u hakilinaw fɔ an kɔ a ma dɔw lamɛn. A fɔlen de ko Mande k'a fɔ ko Bɛrɛdugu Mande Bɛrɛdugu Segu jamana n'a fɔra ko bon ka Mande fara ɲɔgɔn na ka taga Mande dɔ ta la k'o fara fan wɛrɛ kan ayiwa o ye ko kura di an sigilen tɛ n'o di. Sibi Finadugu Sɛndugu an ni Sɛndugu yɛrɛ mun bɛ bɛn an bɛɛ sen marisen nɔ ka sababu kɛ jamana tagabolo de an bolo ɲɔgɔn bolo depuis kunu fo bi an y'a balimaya an fa ginna dɔ bɛn an bɛnbali ka dɔ bɛn ka n'a bila bi la hali bi an bolo ɲɔgɔn bolo an ma ɲɔgɔn janfa. Tiga minnu ye fara kelen kɔnɔ o de nɔ ɲɔgɔn na tiga minnu ye fara kelen kɔnɔ o de nɔ ɲɔgɔn na n'a fɔra ko ka Badugu tigɛ ayiwa Sibi la bi ka fara ayiwa yɔrɔ wɛrɛ kan o ko kura di o barala an nɔ an sigilen tɛ n'o de an sigilen ni min di Sɛndugu mana ye yɔrɔ min dɔ Finadugu mana ye yɔrɔ min dɔ ayiwa Ɲumanmagana mana ye yɔrɔ min dɔ Kanibala mana ye yɔrɔ min dɔ Badugu fana ka ye parce que an ye ɲɔgɔn bolo kunun fɔ bi. Ni tun bɛ tali kɛ Badugu ka dɔ ka seereya la o nisɔngoya taama kɔni kɛ jamana ɲɛmaaw k'u k'a lajɛ ko k'olu fara Sibi kɔni kan k'olu tɛ bɔ Sibi la dɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra yen cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni sigilen don sen kan o tun bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ n'a fɔ ma ko OpenAI. Ne tɔgɔ Ladi Sise ne yɛrɛ ye OpenAI dɔn n terikɛ don sababu la a ye n kunnafoniya la donc mɔgɔ b'i inscrit a kan n'i y'i inscrit i bɛ wari de don a kɔnɔ n'i ye wari don a kɔnɔ pourcentage bɛ fara i ka wariw kan ne yɛrɛ ye inscrit ne ye n nɔfɛ mɔgɔ caman inscrit mɔgɔw ka wariw b'a kɔnɔ c'est milliard wari minnu b'a kɔnɔ bi bi in na sigida la ne yɛrɛ t'a dan dɔn dɛ Ala dɔrɔn de b'a dɔn bon ne yɛrɛ ka wari minnu b'a kɔnɔ bi ça vaut plus de 2 404 000 donc o ko i bɛ 500 000 don ko en 90 jours i bɛ 3 600 000 sɔrɔ o bɛ tila k'i ka 500 000 d'i ma n'u y'i ka 500 000 d'i ma a bɛ kɛ en tout 4 millions
100 mais ça c'est en 90 jours donc en kɛlen k'an ka wariw investir a kɔnɔ an bɛ bɔ minnu kalama wari dolen a kɔnɔ sisan wari tɛ se ka labɔ an balima caman bɛ yen dɔw ye $1,000,000 don dɔw ye $2,000,000 don dɔw ye $300,000 don jusqu'à dans les 305 millions o bɛɛ sɔrɔla an ka jɛkulu la mɔgɔ minnu y'o don a mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ bureau la yen u bolila et puis o boli ma kɛ baasi ye dɛ parce que an bɛ hali bi an bɛ ɲɛɲini de la an taara u ka bureau la an y'a sɔrɔ bureau yɛrɛ fermelen don mɔgɔ bɛɛ bolila u ka membre dɔ bɛ yen o kɔni ka carte b'an bolo bon u ka document caman fɛnɛ b'an bolo pour les preuves an kɔni nana fɛnɛ tribunal la an bɛ fɛ ka plainte de don u kama vraiment nin ko an bɛ fɛ nin ko nin yɛrɛ de ka dabila Mali sigi kɔnɔ an nana procureur fɔ a k'an dɛmɛ nin ko nin na an ka laɲini o yɛrɛ de ni tun bɛ tali kɛ Laji Sise ale ka seerew la kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ k'olu ka wari kɔni tara ko fɛrɛ ka kɛ olu ka wari kɔni olu bɛ se k'a sɔrɔ tuguni an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka faamu ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma n'an bɔra yen Mali premier ministre kɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Sunbɛli Boboyi Mayiga la a bɛ cɛ so bi an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka hinɛ a la ale fatulen a san kelen dafara kunungo a ka maaw kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa tasibila kɔni kɛ a kaburu kan o kɛnɛ kan yen nɔ maa dɔw b'u ka seereya fɔ an k'olu lamɛn. A fɔra ale de ma a y'a fɔ a ma kuma Sunbɛli Boboyi Mayiga diɲɛ bɛɛ tɔgɔ kelen a ye don o don a sera o don la nka saya ti maa to i da saya ye i b'anw ɲɛ anw b'i kɔ ni Ala ye maa bonya k'i kɛ maaba ye o bonya bɛ fara Ala de la Ala yɛrɛ de y'i kɛ maaba ye i su bonyana i ɲɛnama bonyana i da cɛbakɔrɔ i da i ni cɛya kɔni taara lahara i ni cɛya taara lahara k'a sɔrɔ i ma kuma i da i taara k'anw minnu to yan anw b'i kɔ i da Sunbɛli n'a sɔrɔla ko an bɛɛ kun tɛ sa an bɛ se ka tɔɔrɔ mais an bɛɛ bɛ sa an ka taa an b'i kɔ Mayiga an nana ziyara de la an ka tasi ka miiri k'a dɔn k'a fɔ don dɔ la an yɛrɛ bɛna da ye a ka kan i yɛrɛ ka sanse i dusukun na fɛn o fɛn mun b'aw kɔnɔ baro la diɲɛ baaraw la aw b'o bɛɛ bila aw b'aw ɲɛsin Ala de ma yan yɔrɔ de la i b'a dɔn Ala o de bɛ se yan yɔrɔ de la i b'a dɔn ko Ala de bɛ se i yɛrɛ ka bili kun na don dɔ la i fana bɛna i da ye a man di ye a ka di ye i bɛ da yan yan yɔrɔ o de ye tasi yɔrɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ la i bɛ n'i da yan Ala ka hinɛ sabati Ala ka hinɛ sabati. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la kunun ko ziyara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sunbɛli Boboyi Mayiga ale ka kaburu la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka hinɛ Mali silamɛforo bɛɛ lajɛlen kelen kelen na n'an bɔra yen Misabugukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya hôpital du Mali kɔfɛla la kunnafoniya y'a jira k'a fɔ ko so kɔfɛlen dɔw bɛ yen nɔ so 80 bɔɲɔngo ko maa dɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni y'ale ta ye dɛ a nana sɛbɛnfura kɔni di sotigi ninnu ma ka waati dɔ kɔni d'u ma n'o kɔni sera ka sɔrɔ u ma bɔ k'ale kɔni bɛna so ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ci dɛ nin ko kɔni kɛlen a kini fanga bonyana maa minnu bɛ so kɔnɔna na u y'u ka nisɔngoya jira an ka dɔw lamɛn. Depuis don min na papier dira an ma fo bi sunɔgɔ ka tigɛ ka bɔ ne ɲɛ kan ne ni n tɔw bɛɛ an si tɛ sunɔgɔ an kɔni b'a ɲini Jibi fɛ ni silamɛ de don a ɲɛ b'anw na dɛ ni silamɛ de don an b'an makasi a ka faraw na Ala n'a kira kama se t'anw ye dabali t'anw ye an n'anw denw de bɛ sow kɔnɔ yan n'i ko du muso de don anw sɛgɛnnen don ne yɛrɛ sara n kun depuis nin ko daminɛna ne ma sunɔgɔ da ɲɛ la tile kelen n bɛ kasi cogo min na n bɛ fɛ n cɛ b'a fɔ n ma ko n ka sabali ko nin ko bɛ ban n ko a tɛ se ka ban tan an tɔɔrɔ la depuis anw ma yɛlɛma yan an bɛ nin ko kelen na fo ka n'aw yɛlɛma an tɔɔrɔ la walayi ko ni Jibi ye silamɛ de ye Jibi ka sabali a k'an to a k'a dɔn ko denbaya b'a yɛrɛ bolo se t'anw ye dɛ Ala de y'anw jigi ye. N bɛ kuma dɔ kɔni fɔ yanni ka taa baga i bin yɔrɔ ma i talon yɔrɔ i b'o ɲini mun y'an se nin kɛnɛ in kan yan mun ye ne se yan mairie mun ye Jibi fana se yan o de ye woloma k'o ɲɛdɔn Jibi Yatasayi ko kɛlen don fantôme de ye an ka secteur kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ Jibi Yatasayi tɔgɔ mɛn kow la mais n t'a ye n ma deli k'a ye yan kelen tɛ dɛ yɔrɔ caman bɛ Jibi tɔgɔ mɛn a la Jibi Yatasayi ye jɔnni ye a bɛ min mun y'a se yan mun ye yan k'a ta ye mun fana ye mairie se yan fo ka woloma k'o dɔn n'o dɔnna tuma min na jotigi jo jalakitigi jalaki kɛ mais an man ka taa Jibi kɛlɛ fɔlɔ an bɛ taa mairie de kama e de y'a d'anw ma mairie de bɛ taa Jibi kɛlɛ k'an ka hakɛ ɲini k'a d'a ma ni mairie ma se an kɔni ka yɔrɔ n'a bɛ ci an fana bi yan nɔ ni jamana fana y'a jɔ o ka ci anw fana ɲɛna an ka hakɛ kɔnɔ olu de nana jumɛn ko nin ye ta ye nin ye ta ye donc n'an nan'o jɔ an ka kɔlɔbɔ nafolow la k'a fɔ k'o bɛna ci Mali kɔnɔ tuguni or a dun fana dira sariya de kɔnɔ vraiment ko mun don an m'a faamuya mais n bɛ kelen kɔni fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna Malikura ko i dara la i ma da la nin y'a kunba la ko n'i ye hakɛ mɛnɛ a taara berekɛnɛ tigɛ de a kɔrɔ ye mun ye n'i ye kojugu fɛn fɛn kɛra depuis san tan a bɛɛ bɛ ka wuli sisan de o wa nin ko in sariya b'a ka baara kɛ na ne dalen b'a la n tɛ sigi a la fiyewu jamana bɛ taabolo min na bi kojuguba fɛn fɛn kɛra k'a bɛɛ dabila a bɛɛ wuguba nin senfɛ minnu ye anw lase yan nɔ o sigilen bɛ k'a bolo fila kuraze anw minnu ye an ka wari bɔ ka don an bɛ taa kɛlɛ wuli k'an jɔ k'an tisi waga kɛlɛ an tɛ se kɛlɛ min kɔrɔ mairie ye administration ye justice min bɛ ka Jibi ka dossier dɛmɛ o ye administration ye olu fila de kan ka kɛlɛ kɛ fɔlɔ an ye victime de ye an ye victime de ye donc n'u y'a bila da mun na an bɛ tugu o de kɔ sisan ni Jibi gagnera o kuma n'a fɔcogo don n'anw de gagnera o kuma fana n'a fɔcogo don mais an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi so ninnu an tɛ Ala deli a cili la an b'a dɔn o tɛna kɛ fiyewu fana Ala barika la mais n'a bɛ kɛ caman ta bɛ sɔn ka ci i su kan parce que mɔgɔw ka derrière cour de ye nin
ni tume talike madoga shirala misabugu kawfino ami duwodi ke yarabi ala ka benyoya sabati akula namburai wi marsi do onyana la tabakoro atete bugu musula kawfe kerengenda kulumeno na fama ko association des veuves pour le progrès social du Mali o kulu maw ko ne we faranyonga ba ko ne ko wi marsi ko ne ka la nyana maya o kofe we far ko nyana nya do ko ne ngo ke shifna ka okuna wi marsi o kumu konnana kenen kayno akulu nyama bitale ke madame Jara Kanteba Kantela Mohamed Samage nyingal kalela angale lame ni togo madame Jara Kanteba Kante yoro bena ateti bugu tabakoro mu mamulo yambi o ye muso ga nyanaje 8 mars nyanaje o de mamulo bi muso ga nyanaje o kera suro bita anyo ke demsonu orphelinu yi pour ko buse ka balontan ke sport ke muso togola ka yula ka fama nyina demsonu fana ko anga nyanaje kononana et association des vieux pour le progrès social pour les orphelins et ni so jam menela alika da musuku ambe bora be iseko ke ni 8 mars la ambe do de ke ya rabbi alaka do faraka ambe autorité fana fu vraiment yu ko flana ni 8 mars na folubu fana yi ya encourager u yoko diadana ani deflo ke ani fenchama ke musu bora o kononana vraiment amani misa 8 mars kononana ayere nyanaje munu dogoda nyulu ke ka nyogono so dia ben kono muso tokola dimsini fara moko korobaka be wasara ni 8 mars la ambe fuli ke ateti bugu muso be fenfe bora ambe fuli ka be fenfe mabo ambe fuli ka be association fenfe be ateti bugu kono muso tokoyala ambe fuli ka be la jele femme pour le progrès social pour les orphelins ambe fuli ke be la jelendi ni tume talike association des veuves pour le progrès social o nyama e kerengana madame Jara Kanteba Kante afra to muna ami do de ke akera 8 mars mi humu konnana yara bela ga famu nyuma ndambela jelen kelengelema kenen kayno mi metalike Bakari Traoré no bi talike nyamana atete bugu mer délégué la ale aga soja fo akeneka angale lame ne to Bakari Traoré ne nyamana atete bugu mer délégué association des femmes veuves musumnu ceubana nita yanyara je foloy volontam flaga ke sisan demsenu nyonche ni ta chien folay ay association lancement ke anera bora kalama nyina san flay o mogo mundo mogo cheslendo musumunu tayana abukulu deme en même temps musumunu be ni vraiment fanga batula alnu chema ta mais décès vraiment ça va pas dans la famille ani mogo mun fere be ni situye toujours musoy woni jongo olu digu koro ne ya action chamay ni tume talike Bakari Traoré la kerangana nyamana atete wu mer délégué do afara to muna yara biala gan nyongana chayanga jamana kono nam boray mi metalike kologani kaw feno luga shifina kaw kon farala nyonga ne ga saka demendo kon taka nyeshuka doni baka doma kerangana laturu darado ayira la ka bi laturu da be fura bo kon ke uye jonyondo kon taka dama ka be barami konina ayiri wali chama kon taka nyeshuluga sigidama yasa ka to privilatike dama mi metalike kologani préfet no betalike Ali Jara fokata se sirama sisogo no ye man yere ye angulu ga shiro lame ambe wati min kono ikom bi anga transition yi a régime konanana uye hakilina do don maraw tabulo la ni oye ka anga ladala ko kolu don bala ayo atita ni nunu na nyɔgɔnaw tɛ kada kan bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don jamana ko la fɛn sababe ko n'a dira mɔgɔ ma ayiwa i ni tiɲɛli o ka surun ka tɛmɛ i ni ɲɛli kɛ ni hakili ma a accompagner ni lɔnni diri ma ni min kɛcogo dɔn i bɛ bi tiɲɛli minɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i bɛ se ka ɲɛli kɛ n'o bɔra yen nafolo n'a b'i kun ni min kɛcogo dɔn ayiwa a b'i ni maaw cɛ tiɲɛ k'a sɔrɔ maa cɛ ɲɛna don ni fanga diri ma ni ma kɛcogo dɔn k'a fɔ ko ne de ne i b'a bɛɛ tiɲɛ jɔnjɔn in a dira Mali dɔnnibaw de ma jɔnjɔn in a dira Bɛlɛdugu dɔnnibaw de ma jɔnjɔn in a dira Kolokani dɔnnibaw de ma donc kunnawolo don karamɔgɔ Siraman bolo nka kunnawolo don an ka dɔnnibaw bɛɛ lajɛlen bolo a diyara ne ye fɔ ka damatɛmɛ a bɛ dɔ fara an ka cɛsiri kan Bɛlɛdugu kɔnɔ fɛn tɛ bɔ la dɛ faama ni fanda mais ala wele don o don hali sitanɛ min bɛ sitanɛ min ban n y'a ɲini ala fɛ cɛw cɛ n'i ye kalan damina n'i mun ɲinɛ i fa kɔrɔ ou bien ka muɲu karamɔgɔ kɔrɔ i bɛ ka dɔnnibaa ye dɛ ni nkalon nana i kana da wari ma ni wari ma nana cogo ne ka du kɔnɔ yan ni n ka baarakɛta tɛ min lasegin ni maa wɛrɛ min kan ka i furakɛ ka taa jamana kɔnɔ min bila ka taa ye ani dɔrɔmɛ kelen tɛ si ne kun ne ka baara ye o. ni tun tali kɛ Kolokani préfet la Ali Jara fo ka taa se Sirama Sisogo ma a fɔra cogo min na yarabɛla k'an ka jamana ka ɲɛta sabati n'an bɔra yen sifinnakaw ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'a yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko un jeune un drapeau o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ
ko maliden kelen drapeau kelen u bɛ se ka jɔnjɔn yɛrɛ k'o ɲɛfɔ maliden bɛɛ lajɛlen ye cogo min na sifinnakaw bɛ se ka jɔnjɔn yɛrɛ ɲɛdɔn cogoya mun na u ye kunnafoni baro dɔ kɔni sigi dɔgɔfurancɛ kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ a ɲɛma dɔ bɛ tali kɛ Adam Samakila an k'ale lamɛn. Jɔnjɔn yɛrɛ nana cogo di an ye nin kɛnɛ sigi yalasa maliyɛnden surtout kɛrɛnkɛrɛnyala sifinnakaw u ka faso histoire dɔn k'u ka faso kanu an ka laɲini ye min ye ni sifinnaka minnu tun bɛ yan n'u taara u ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu fana bɛ ci lase u ye min kalan yan nɔ u ka kɛ mɔgɔ ye minnu b'a lase u sifinnaka tɔw ma sabula n'i ye mɔgɔ kelen o kelen former a kɛ n'a fɔ i ye du kelen former i ye kabila kelen former donc an objectif ye tɛ dɔwɛrɛ ye yalasa u nana valeur minnu ta u nana formation minnu kɛ yan nɔ u ka kɛ sababu ye ka t'o cari Mali yɛrɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen n'an ye financement sɔrɔ ni autorité mɔgɔ wɛrɛ y'an dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a cari ka taa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ni tun bɛ tali kɛ Adam Samakila a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi bɛɛ lajɛlen ka se ka Mali jɔnjɔn ɲini k'a dɔn k'a kɔrɔ dɔn n'an bɔra yen Bamakɔ misiriba o ɲɛgɛnw baaraw tun bɛ sen na a yirala k'a fɔ ko ɲɛgɛn ninnu baaraw kɔni banna dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na u kɔni dayɛlɛla ni ka se ka a kilo kɔni di misiri maaw ma kɛnɛ in ka yen nɔ maa dɔ bɛ ka nisɔndiya fɔ an k'olu lamɛn. N'i y'a mɛn ko i bɛ taa misiri la i bɛ don misiri la o y'a sɔrɔ i jɛlen don i sanuyalen don o sanuya dun bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn o bɛ kɛ ɲɛgɛn de kɔnɔ ɔra minisiri y'a ɲini k'a fɔ ɲɛgɛn in ka ban ka délai di sani sunkalo ka se pour que silamɛw bɛ lafiya cogo min na ala y'a kɛ o de kɛra an filɛ o don de la bi. baara kɛra bi an wasala an sewalen don a ɲinina ɲɛgɛn in cira yɔrɔ min na cogo min na a k'a jɔ o yɔrɔ kelen na o cogo kelen na an b'o kɛ ka alhamdulilayi baara bɛɛ kɛra a ɲɛna. ɲɛgɛn 46 min tun bɛ misiriba la kɔrɔlen n'a tun cira ni laɲini dɔ ye o ye ka ɲɛgɛn 57 jɔ a pilasi la o baara in ma se ka kɛ nka silamɛw tun tora ɲɛgɛn tanya la kalo 8 fo kalo 9 ɲɔgɔn misiri ɲɛmɔgɔw ka fara an ka dugusigilakaw kan ani ministère ani jeunesse min bɛ misiri la olu farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka solution ɲini o solution kɛra min ye o de tun ye ka ɲɛgɛn 46 min cira k'o bila pilasi la donc an bɛ kɛnɛ in kan bi k'o ɲɛgɛn 46 k'o tile minɛ ka di misiri dungew ma. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la Bamakɔ misiriba kɔnɔna na a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka nin kɛ ɲɛta ko ɲɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen Armand Show n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye o kɛnɛba dɔ bɛ yen nɔ o bɛ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya centre dɔ a bɛ Yirimajɔ kɔnɔna na nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mɛtiri Sunkalo Sandugu ale ka centre don san o san kɛrɛnkɛrɛnnenya kalo 6 u kɔni bɛ se ka fara ɲɔgɔn kɔni kɛ ni ka se ka ɲɔgɔn dan baara dɔ kɔni kɛ ka se ka chantier passer kɔni ka se k'olu kɔni kɛ ka jala di maaw ma o baara dɔw kɔni sigila senfɛ Sunkalo Sandugu ale ka centre kɔni kɔnɔna na kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Usman Sangare ale tun b'a kɛnɛ kan nisɔndiya min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Ne tɔgɔ Usman Sangare o ceinture noire 3e dan en Shotokan Karate bi an bi alhamdulilayi an bɛ maître Sunkalo ka élèves ka ceinture passer la u ye baara min kɛ kalo 6 kɔnɔ donc an nana ko baaraw kiri tigɛ bon ni tun bɛ tali kɛ Usman Sangare la kɛnɛ kan nɔ centre yɛrɛ ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ maître Sunkalo Sandugu la Mohamed Samake ale ye ɲininkali kɛ ale la a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Sunkalo Sandugu ne ye Yirimajɔ association des pratiquants et sympathisants président an bɛ wula na chaque 6 mois donc an bɛ denmisɛnninw ka garadi kɛ n'a fɔ o ma passage de garadi o kɛnɛ kan donc u bɛ examen kɛ examen kɔfɛ fana a ka ca la prestation bɛ yen i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na an bɛɛ jɛkulu kelen donc o de b'a sɔrɔ pratiquement centre bɛɛ bɛ représenté a kɛnɛ kan an b'o kɛnɛ de kan wula in na an fɛ yan arts martiaux n'i y'a jateminɛ c'est vrai a bɛ farikolo kɛnɛya ko fɔ mais denmisɛnninw b'a la mɔgɔkɔrɔbaw b'a la i n'a fɔ musow b'a la hali lujuratɔw b'a la c'est à dire bɛɛ bɛ se ka arts martiaux kɛ voilà a bɛn parce que an karamɔgɔ bɛ min fɔ an ɲɛna o ye ni kɔni kɛra jama ɲɛmaa ye i bɛ bɛɛ de mara donc bɛɛ bɛ na bɛɛ n'a ka lahala i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ lujura dɔ b'a la i b'a sɔrɔ dɔw b'a kɛ bolokotɔfɛn ye mais k'a sɔrɔ o man ka mɔgɔ bali k'a sɔrɔ k'i bɛ art kɛ normalement fiɲɛtɔ bɛ se ka arts martiaux kɛ namara bɛ se ka kɛ bobo bɛ se ka kɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ a ka di a tigi yɛrɛ ye fɔlɔ donc n'a diyara tigi n'a nana n'a sera i ma donc e de kan k'a lajɛ i bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na pour que a mago bɛ min na i ka se k'o sɔrɔ fɛn kura b'a la sisan donc n bɛ profiter k'o ɲɛfɔ o ye toujours i n'a fɔ an b'a nafa fɔ cogo min na donc mɔgɔ caman bɛ ka fama par exemple dans les pays asiatiques karaté bɛ i n'a fɔ culture de don a bɛ i n'a fɔ école don donc i n'a fɔ an fɛ yan kalan na denmisɛnnin bɛɛ ka kan ni kalan ye cogo min na c'est comme ça arts martiaux fana denmisɛnnin bɛɛ ka kan ni art kɛli ye a ka kɛnɛya kama a n'a yɛrɛ ka lakana kama n'i y'a jateminɛ école dɔw yɛrɛ bɛ ka fama a bɛ bi na an bɛ yɔrɔ min na école dɔw y'a laɲini yɛrɛ k'a fɔ n ka to ka taa arts martiaux kɛ u ka denmisɛnninw kun u ka école la donc o bɛɛ olu y'a nafan ye
u y'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka lakana min lase u ka denmisɛnninw ma a bɛ se ka mara lase u ka ekɔlidenw ma cogo min na donc o programme b'an bolo sisan. Ni tun bɛ tali kɛ mɛtiri Sunkalo Sanogo la a ka centre kɔnɔna na a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka farikolo ɲɛnajɛ k'a jidi an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an taa Congo jamana kan an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye kari ɲɔgɔnnaw ye ko olu cayalen bɛ kosɛbɛ Congo jamana kɔnɔ tuguni fɛn min ye M23 banbagacikulu ye olu ni Congo sɔrɔlasilakaw k'u karilen bɛ ɲɔgɔn na a kɛra dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min ye maa caman k'olu bɔnɛna u ni na dugudenw na a jirala k'a fɔ ko ni binganiya wale kɔni ko fɛn min M23 banbagacikulu ye ko sanga ni waati k'u bɛ wuli ka jɔ la ka ɲɛsin maaw ma o kɔfɛ an bɛ taa Laginɛ jamana kan jɛkulu min bɛ wuli ka jɔ kɛ san o san Laginɛ jamana kɔnɔna na a jirala ko sɛgitanburu kalo tile 28 na ko kasara minnu kɛra hali bi ko o kiriw bɛ sen na fɛn min ye kasarabagatɔ ninnu olu ka tɔn lafasalitɔ ye dantigɛli kɛ tɛnɛndon yɛrɛ jɛkulu in y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye jamanakuntigi kɔrɔ Musa Dadis Kamara ko jalaki dalen bɛ ale kan o kɔfɛ an bɛ taa Chad jamana kan fɛn min ye Fakiti banbagacikulu ye a jirala ko olu maa minnu tun minɛlen don ko jalaki dara u ka Chad jamanakuntigi kɔrɔ ale ka fagali ko la a jirala ko maa 104 ɲɔgɔnna ko si kaso de dara olu kan a jirala ko fɛn min ye kunu yɛrɛ tɛnɛ kunu tarata Kirisoba ale ye jaabiw bɔ ka bi ka jira k'a fɔ ko ni maa ninnu mina u si kaso de kɛ o kɔfɛ an bɛ taa Centrafrique binganiya wale dɔ kɛra Centrafrique jamana ka dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔ min kɛra sababu yɛrɛ ka civil maa 5 ɲɔgɔn k'olu bɔnɛ u ni na banbagacikulu min bɛ wele Centrafrique jamana kan n'ale bɛ wele ko CPC ko olu maa ninnu k'olu de ye nin waleya in kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔ nin waati na wulikajɔw bɛ sen na Centrafrique jamana kan karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ nin kun ye olu dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka basigi nati diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin bɛ dansigi kunnafoni na ka baara bɛɛ lajɛlen ta jamana bolo jabilakaw furumuso Makoro Kamara k'a bolo ka ɲɛnatigɛ arana togo la ɲɛmaaso kunna Sanku Jabi bɛ yen nɔ nɛgɛw kɛrɛfɛ bɛ Adama Mayiga bolo bench kunnafoni farala ɲɔgɔn kan Umu Danbele Sidiki Kulubali an de tun bɛ yan karamɔgɔ Abdulaye Kulubali jɔyɔrɔ ka bon kunnafoni sabatili la aw ni cɛ ka kulomajɔ la a k'an bɛn don wɛrɛ nin kɛnɛ kan.